Galondi segati ebe tenya welela fala kachideme. Tenya welila galondi segati ebe tenya welila fala kachideme. Tenya welila galondi segati ebe tenya welela fala kachideme. Tenya welila namara shikolo mawe tenya welela fala kachideme. Tenya welila saraka jubu bomori tenya welela fala kachideme. Tenya welila dabali jubu kemori tenya welela fala kachideme. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. ثم الصلاة والسلام على البشير النظير محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. سلام من الله عليكم ورحمة من لدنه وبركات. أمي على تنوكا على ولين مندو على من بي أفانينا أكادجين فنسان من كوننا كفو أنغا ويلي داغتا على كستراتيك كليلما نيكودوني أني ويلي چوكو چني كسنغاني آيين دي لولي علي السلامية دمتو ansaru sanga ani wati bela jeli uwele bla anga shirifla de maya sanumama ugaseka tu nyejo ugasigiro la kanu nyogona ka hakila jigunke ka wele da kata ala kasrati ke mani kodonye ani wele chugo chenyi ala sona ka be ni san yelema ima janvier samba fla ani muka ani woro femye a Sayed Sherif Ibrahim Haidara abe tamana Côte d'Ivoire jamana konana hakila jigindo katinye da kanu nyogo ni balima ni sinjuka. Alhamdulillah ala sona akani tourne bain senfe ay hakila jigi shu banyanamaya kachola sigida konana kenemi ni akera wasai alsalamia demeto ansaruye ya bani de mage kabo Côte d'Ivoire seleke nani bela jelinfe kede inu dona ni anga mabo bole kugani sojal kan anuka boye masegi kasangani shirifike ere duni kachula dugu konana anga janga sorlo nyamada. La Fédération du handball, monsieur le président des sections et des sous-sections, membres de la grande famille Ansardine, je vous salue. Au nom de la section Ansardine de Katiola, j'ai l'immense honneur de prendre la parole aujourd'hui. Avant tout propos, nous adressons nos salutations les plus fraternelles à la Fédération Ansardine internationale sous le leadership éclairé de son président, M. Adama Sanogo. Nous tenons également à exprimer notre profonde gratitude au Bureau exécutif national. Merci de nous avoir honorés et d'avoir facilité cette rencontre historique en nous permettant de recevoir parmi nous le digne fils de notre guide spirituel, le savant des savants, l'océan de la connaissance, le défenseur de la vérité par la vérité, l'aimé de Dieu, le choisir par Dieu, la miséricorde divine, le guide des égarés, le paix de Dieu, le digne petit-fils du saint et bien-aimé prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, le fils de Bamadan Haïdara et de Bassida Traoré, son excellence Asseydi Sharif Ousmane Madan Haïdara. Nos salutations vont tout particulièrement à notre fédération régionale, la fédération du handball, et à son dévoué président, M. Issa Kadjim, pour son soutien constant. Enfin, nous saluons avec ferveur la sous-section de Katiola, ainsi que toutes les sous-sections venues des 4 coins de la région pour marquer de leur présence ce jour béni du 5 janvier 2026. Amen. Nous sommes rassemblés aujourd'hui pour un événement de grâce, la célébration du baptême de Maouloud de Katiola. C'est un privilège exceptionnel pour nous, cité d'accueillir pour cette occasion le fils de notre guide spirituel, Chérif Iba Haïdara, dit DGP, qui veut dire le directeur général du paradis. Sa présence ici n'est pas seulement un honneur, c'est une bénédiction qui vient renforcer notre foi et notre unité. Chérif Iba Haïdara est un modèle pour la jeunesse. Chérif Iba Haïdara n'est pas seulement le fils d'un grand homme, il est la lumière. Il est même une lumière qui éclaire le chemin de la nouvelle génération. Une voix écoutée. Malgré sa jeunesse, il s'est imposé comme un prêcheur de talent. Dans les paroles résonnent avec la justesse dans le cœur des jeunes. Un guide exemplaire. Il incarne parfaitement ce dont notre jeunesse a besoin aujourd'hui. Un équilibre entre tradition spirituelle et les défis de notre temps. Pour son comportement exemplaire, sa discipline et sa maîtrise de la science islamique, il est l'incarnation même de l'excellence et de la jeunesse. Il nous montre qu'il est possible d'être jeune, moderne, profondément ancré dans les valeurs de l'islam. En recevant Chérif Iba Haïdara, nous recevons un message d'espoir. Que ce Maouloud soit pour nous tout un montant de renouvellement spirituel, que le Tout-Puissant bénisse son séjour pour nous, qu'il protège notre guide spirituel et qu'il apporte la paix et la prospérité à Katiola, à toute la Côte d'Ivoire, à l'Afrique et au monde entier. Vive Ansardine, vive la jeunesse, je vous remercie. Merci.
ni Kachola section ka wele dai ala fana sona sonkara o ka nali ma an sera no an bɛ ala barikada mɔgɔ min b'an bolo a bɛ mɔgɔ dogolen tɛ n'o de ye DGP ye a Sayid Sherif Ibrahim Haidara ko di Iba kira nɔrɔ do ale fa de y'a to kuranna haya kelen bɛ yen an y'o kɔrɔ dɔn sisan de o kuranna haya ni ala b'a kuranna kɔnɔ ko taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa ila tazkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-arda was samawati al-ula arhamana ala al-arshi istawa sisan an ka nin kuranna haya kɔrɔ dɔn ka da kan an kuma ɲɛna fɔlɔ ko n'i kɛra karamɔgɔ n'i kɛra qu'on appelle alimami ye i ye sɛgɛnbatɔ de ye saraka delila de ye mais bi Iba n'a pas encore 30 ans. Son cortège fait des dizaines de V8 et de 4x4. Il n'est pas le seul. À la droite, Kishki, nous avons les 4x4, les V8 la font, qu'on appelle sa ligne derrière lui. Ou bien les bêtes. Ou bien Karamo, Kena Kayano, à Benaka 4x4 Nyonayano. Donc, déjà, à la pôle, la solité, Fandayaye, Tatniete. Moko iba ka baraka ni ba kan ko la la boda dima donc an kuna wololen do mais bi sana nga kuma datugu ambe maliki te suge fotugu ni mɔgɔ ɲuman kɛ an karamɔgɔ ko ɲuman dogo b'a ye sonye Ibana ka délégation ka Côte d'Ivoire sɔrɔ bi ni dɔrɔmɛ 100 donna na a 90 bɔra maliki poche la attaque bi donc an bɛɛ bɔra le numa a b'an cɛla fana n'a ka mobili ye donc an b'a fɔ ka barika da ye a bɛ min kɛla ala ka a fanga se hali bi an bɛɛ bɛ dɔɔnin kɛla ko ye mais ala ka fanga dɔn hali bi an b'a fɔ ka barika da o la an b'olu mara bɛɛ lajɛlen an bɛ dugawu kɛ ne yɛrɛ dɔgɔcɛ de y'an président fédéral ye n'o de ye Jimu ye Samba n dɔgɔkɛ don a ko jɔyɔrɔ ye ma tɔ na dɔ tɛ président fédéral ye ala nin ye han an bɛ yen dɛ an bɛ yen ni ala sɔnna ma fana a bɛ ɲɛ donc an bɛ dugawu kɛ Iba nana hɛrɛ n'a ka délégation ye cogo min na ala ka baara in ɲɛ k'a nɔgɔya an bolo fo ka taa ban. Alhamdulillah an bɛ fɔlɔ ka sirifikɛ fo n'o ye Sayid Sheikh Sharif Usman Madan Haidara ye ale min ye an bila nin baara ninnu na k'a ka denbaya bɛɛ fo ka daminɛ Sheikh Muhammadu Madan Haidara ala ka hinɛ la ka se a dɔgɔninw bɛɛ ma an b'u fo o la an b'a fɔ sirifikɛ ye n'o ye Sharif Iba Haidara ye k'a fɔ an bɛ mara in kɔnɔ an bɛ o ka baara la an bɛ o ka jɔnya na mais automatiquement an bɛ an yɛrɛ ka baara la an ma nɛgɛn u fa fɛ n'an tugula kɔ a ye min fɔ an ye an y'a ye a ye an nafa a y'an ka ɲɛnamayaw yɛlɛma ka kɛ lafiya ɲɛnamaya ye o de la anw yɛrɛ fana ye layidu di a n'a ka denbaya ma an bi sa o kɔ. Seba Iba DGP an b'ale fo k'a waleɲuman dɔn ka tila ka fédération 31 bɛ Côte d'Ivoire yan an ka jigi b'a kan fédération 16 o de y'an sɔrɔ nin kɛnɛ in kan 30 bɛɛ tun bɛ Yamusokɔrɔ an bɛ u fo u ka taama na ka tila k'an ka fédération an boli cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen fo denmisɛnnin makɔrɔba ka ginanw dilan bɔla dugu o dugu la yɔrɔ o yɔrɔ la an bɛ foli sa bɛɛ lajɛlen ma an ka silamɛ bonda fɛn o fɛn bɛ fédération an boli kɔnɔ yan kɛrɛnkɛrɛnnen la Kajola an b'u fo ka tila k'an ka an balima chrétiens fo ka tila ka karamɔgɔw fo ka naba kelen-kelen bɛɛ lajɛlen fo fédération an boli tɔgɔ la section 5 min b'an fɛ a n'a association 21 a ɲɛmɔgɔ n'a kɔmɔgɔ an bɛ foli sa bɛɛ lajɛlen ma ne ye vice président ye président fédéral tɔgɔ la ko ka foli lase aw ma bonya ye bonya de ye a président Isaka Ouattara a n'a ka jama a ka sous-section u ye baara min labɛn ka ZZB wele ka na an fɛ sigida la an b'u fo san ɲɔgɔnna caman ala k'o jira an na Yamusokɔrɔ ta tun ye Serifu ka wajulu ye Buwakɛ ta tun ye Fatumatu Zahara ye nin ye Mawuludu denkuli de ye Kajola fédération handball ni sele yan ta kɔnɔna daminɛ yɔrɔ de ye yan ye a tɔ bɛ ɲɛfɛ ka taa san natɔ la ala k'a tɔw jira an na an bɛ da yɔrɔ in na ka yafa ɲini an ka bureau dafalen fɛ comité de contrôle président b'an kɔrɔ yan ka dan yɔrɔ in na hakɛto bɛ nin kan salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba cɛ ani muso an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye ka ɲini Alahu taala fɛ fɛn min m'an natɔla sɔrɔ ka n'a tagatɔla sɔrɔ
k'a ɲini Alahu Taala fɛ mɔgɔ mɔgɔ ka dasi kelen bɔ k'a don nin ko nin na an b'a ɲini Alahu Taala fɛ Ala k'a falen miliyari caman na ya Rabbi an b'a ɲini Alahu Taala fɛ an karamɔgɔ Ala k'o nɛɛw sabati an bɛ foli di an karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma duguden komi donna an b'o bɛɛ lajɛlen fo olu foli kɔfɛ an tɛ ɲinɛ an ka sababu ɲuman kɔ min ye Basisadenw min ye Ba Madani Beye k'a Aidara min kɛra sababu ye ka ne n'aw kɛ ba kelen k'aw kɛ fa kelen ka sɔrɔ a ma bɔ nugu kelen na k'a Aidara an ka foli b'a ye badabada foli a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen a ka lasigiden b'an bolo yan bi olu y'a ka serificɛ ye olu ye Iba Aidara ye an b'a ɲini Alahu Taala fɛ a sigila yɛrɛ la Ala ka ɲuman wuli yɛrɛ la k'a ɲuman bɔ yan ka taa ka denbaya ɲuman sɔrɔ yan ya Rabbi a bɛna bɔ yan ka taa bolo don fɛn o fɛn na Ala ka barika don a la min bɛ ne fɛ su min na fɛn ka ne nisɔndiya Iba ko la nisɔn ka di karamɔgɔden bɛɛ lajɛlen ye mais bolo fa bɛ Iba ta kan k'a sababuya kɛ mun kosɔn k'an don a ye Iba filɛ k'a yira la ko silamɛya a tɛ foyi maa dɔ bɛna fɔ ɲɔgɔn ma k'a yira la silamɛya filɛ nin ye ten k'a fɔ a tɛ mɔgɔ tiɲɛ foyi la quoi Iba filɛ n'i k'a filɛ a bɛ maa dɔ bɛna fɔ ɲɔgɔn ma nisɔndiya bɛ fɔ ka tɛmɛ. Alhamdulillah ni waati in de la kɔrɔfɔ galamani tɛngula ya bani de la Sayid Ibrahim Haidara a bɔra ka bilasiraliba kɛ kɛnɛ in kɔnɔna na miiri ani tasi caman sɔrɔla Sherifikɛ a ka kɔrɔfɔ ninnu na an ka jan an ka sɔrɔlenw ɲɛmada. Sɔli kira Muhamadu Mustafa ka sallallahu alaihi wasallam a n'a sodennin sanumanw a n'a ka sahaba ɲumanw ani an minnu bɛ nin kɛnɛ kan y'a ɲini Ala fɛ kisi ni nɛɛma Ala k'a k'an yɛrɛ kan. Amina Rabbi Ala sɔn Haidara. Minnu bɔra yɔrɔ o yɔrɔ ka se nin kalanyɔrɔ in kɛnɛ kan y'a ɲini Ala fɛ min ma min natɔ sɔrɔ ka n'i tatɔ sɔrɔ. Amina Rabbi Ala sɔn Haidara. Ala k'an lakana. Amina Rabbi. A wɔɔrɔ ka kɛ Ala min kama. Ɲa ɲini o fɛ o Ala ka ne n'aw bɛɛ lajɛlen sara. Amina Rabbi Ala sɔn Haidara. Ala kana malo. Amina Rabbi. Ala kana labila. Amina Rabbi. Jama ka bɔ ka Iba kunbɛn kacola su in na. Cɛw ni musow denmisɛnw maakɔrɔbaw. Bi ka ye kun foyi t'o la. An ye Iba kanu an bɛna an jɔ ka Iba lamɛn a fa kama. Karamɔgɔbaw sigilen don ka Iba lamɛn ten. Nabaga in bɛɛ na bɛ kama de kama sinon ne b'a dɔn ne yɛrɛ Iba tɛ. Ne tɛ o. A kɛkun ye k'an b'i fɛ i fa kama. O tuma jamakulu bɛɛ ye ne bonya Haidara kama n y'a ɲini Ala fɛ Ala m'aw yɛrɛ bonya na. Ka kacola a alimami fo. Danti foli min na an taara fo. A ye nisɔndiya kɛ k'an kunbɛn a ka bɔ ni nin micro in ma sɔn min ka ye a tɛna n'o ye. Micro. O b'a kan. Alimami ye bonya da an ka bani a ka bɔ hakili ma. Nisɔndiya da ka tila k'an kɔnpaye fo kɛnɛ ma a n'a ka mɔgɔw a n'a ka famille. N'i kun bɛ i bɛ silamɛya tɔ kanu. Dugawu diyɔrɔ la an ko a ka dugawu kɛ a ko non ko dugawu ye ne de ta ye. O ye bonya dan ye. Sinon dɔnnibaa dɔw bɛ yen n'o y'a mɛn ko maa wɛrɛ bɛ don hali n'o tɛ dɔnnibaa ye ko maa fila saba b'o nɔfɛ u bɛ taa don kɔrɔlenw na k'a yuguba kosɛbɛ pour que e dolonin tɔ min bɛ yen Ala na se k'o bɛɛ tunu. A bɛɛ de Ala cɛ. E ma ye karamɔgɔ tɛ sɔn ka taa bɔ ɲɔgɔn ye n'u nana dugu la. Karamɔgɔ duna e ka taa bɔ karamɔgɔbaw ye dugu la f'i ka sa i ni fɛn tɛ bɔ. Dolo bɛ la sa o b'a tɔ bɛɛ fa. Tarimi bi jarati min siji o damadamanin kala tɛgɛ in na. A kɛcogo bɛ yen k'o turabu den sigi. An karamɔgɔ n'u y'o aya kala o tɛgɛ la k'a turabu den ci. E mana o fɔ ko salamu aleykum i ta tiɲɛ na o.
o y'i ka fali salen ye kɔti la o ye masiba dayɛlɛ bidon falen fali kunna a bɛ ka yɛlɛ kɔti la fali salen o ye kara fila ye o alimami ye min jira an na o y'an b'i fɛ ala k'an alimami sara a ka mamuruw bi yan a ka fami bi yan ala k'u sara a dugutigiw fo dugutigi ko a nisɔndiyalenba ko ale de ta ye dugu ye ko foyi t'an sɔrɔ yan ko min ka di ye ko n k'a fɔ a kɛra mɔgɔw ɲɛna yan chef de canton wala anw b'a fɔ ko dugutigi de chef de canton ala k'a n'u sara o kɔfɛ an ye foli kɛ yɔrɔ caman n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye ala bɛ mɔgɔw dɔw b'a wasa ala ka bɛɛ sara ka kacola jamiyatul ansardin fo ani kanubagaw nin kɛnɛ ninnu bɛ sigi mɛlɛkɛw tɛ jigin ka na wari d'a ma koyi a bɛ bɔ pɔsi dɔw de kɔnɔ 5 fila ka kanubagaw ta fara o kan o de bɛ nin kɛnɛ ninnu sigi ka ansariw fo u ka cɛsiri la diɲɛ mago bɛ wajulu de la bi ansariw bi fo nin tournée ninnu n'a miliyɔn hakɛw fɔra a ka bɔ a tile ma ka cola an b'u fo ala k'an n'u sara ka ansaru karamɔgɔw fo anw bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ ansaru karamɔgɔw bi bɔ u ka bonya la pewu k'a d'aw ma o de la a ma nɔgɔn yan maa caman nana k'i bɛ don ansaru la k'a ka karamɔgɔ ye o tila ka bɔ parce que e n'an bɛ ala de bɛ yen bonya tɛ yen ne ye nin ye o tɛ yen ni nin ye o tɛ yen caman bolo ko hɛrɛba de bɛ sɔrɔ a la bon an nalen min filɛ nin ye ninnu de ye nin baaraba bɛɛ kɛ sɔnni ne ka se kacola yan mais ne nalen min filɛ ni n ko a dɔ ma ko karamɔgɔ k'ale tɛ ni bɛɛ t'i so la mais ansariw fo u kɛra karamɔgɔ n'a denw fɛ u ye karamɔgɔ denw bonya karamɔgɔ kama ala k'a n'u sara ala ka hɛrɛ k'a n'u ala ka n'u wasa ka jamiyatul ansardin musow fo ansaru musow bɛ fo cɛsiri da y'u ta ye cɛsiri da y'u ta ye u cɛsirilen don nin baara in na su ani tile u m'a bila tile kelen min bɛ da u kan anw b'a dɔn u sigiyɔrɔw la u tɔɲɔgɔnw bɛ kiritigi min f'u ma an b'a kalama mais ko ka ala minɛ dɛ diɲɛ o k'i jaga u ka fɛn bɛɛ f'i ma nka lahara i ka t'i da damu na u kan'u kɔfilɛ dɛ min bɛ f'u ma an bɛɛ b'a kalama e ye Hayidara mɔgɔ de ye ko nin ye Hayidara mɔgɔ de ye ala mɔgɔ tɛ dɛ ko Hayidara mɔgɔ a ye fana donn'u ka baya la jɔn ka baya k'a taara Hayidara ka baya ta suro dɛ baya bɛ Hayidara tɔgɔ la mais lahara don a bɛna nin bɛɛ tiɲɛ u ye a bɛna dɔn aw tun bɛ min kan ko tiɲɛ don minnu tun b'aw sabote kacola kɔnɔ yan lahara don olu n'o tɛgɛ kin k'a firifiri o don bɛ na o don bɛ na yarabi jamiyatul ansardin muso ala ko kɔrɔta o ye finiba bila ka na di ne yɛrɛ ma bonya caman y'an sɔrɔ yan
bolla nɛgɛw b'o la siga t'a la wariw b'o la siga t'a la finiw b'o la siga t'a la baniden a mugan bɔra mɔgɔw kunna n y'a ɲini ala fɛ ala k'a ka linɛ sara ye amin ya rabbi ala ko duwawu minɛ koyi an bɛ an ka délégation bɛɛ fo siga t'a la baniden délégation ba de b'an nɔfɛ minnu y'u ka baaraw bila wuli wali koyi wallahi i ka mɔgɔw caméramanw b'o la siga t'a la filmelikɛlaw b'o la u b'a la wallahi phototalaw b'o la u b'a la an karamɔgɔ président national vice président national n'o ye ɲangandu ye a b'an nɔfɛ nin baara in na kabra daminɛna an karamɔgɔ alhaji maliki tusoke i n'a fɔ ɲangandu y'a fɔ cogo min na an se yan bi maliki tusoke sababu siga t'a la wallahi ɲumandɔnbali ye kafiri a finman kirikiri baniden a y'a ka baara bɛɛ bila wallahi k'a sɔrɔ tournée b'ale yɛrɛ bolo siga t'a la wallahi nka kana tugu an kɔ nin waati in na ale de ye ne invité ka bɔ bamakɔ siga t'a la an kana nin bolo da cɛ haidara o tuma minnu y'a mɛn o fɛ sa olu bɛɛ bɛ ka min maliki fɛ siga t'a la koyi baniden o de y'a kɛcogo fɛnɛ wali koyi wallahi a ma da o ma fɛn o fɛn b'a yɛrɛ ka disposition na a y'a bɛɛ bila ne yɛrɛ kɔrɔ siga t'a la wallahi baniden bolimafɛnw b'o la fɛn wɛrɛw b'o la siga t'a la wallahi pour que baara in bɛ se ka nɔgɔya an bolo cogo min na cɛ haidara sinon an bɛ taa dugu min na n'i ko nin dugu bɛɛ k'a ka mobili di ka na a dɔw sen bɛ bɔ a la a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ wallahi fanga t'u la koyi a se t'u ye a jigiya t'u ye wallahi a tɛ n koyi baniden n k'a kanu b'u la siga t'a la wallahi Ansaru ye kanu ye dɛ wuli wali koyi a tɛ ɲinɛ o tɛ o ci nin tɔn in ye tiɲɛ ye wallahi tiɲɛ b'a la ni min ye juguman ye e de ka jugu sinon a sigilen don tiɲɛ kan siga tɛ nin na cɛkɔrɔba ɲuman Nous sommes les 5 premiers mois 2026 à Kajora. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. متعين على فك بوشتنا دعالي ترى مسير. بسم الله الرحمن الرحيم. أما زيزنا الله سبحانه وتعالى توفر كما على منو ينين لوكولتي الله رنجك. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار. Ami soli chibaka ana sodinge sanmo ana ka sawa yumo e jantonna mo ka bonyo e kramo dilo mustafa na bona ka bobe haidara ni bi fɛn fɛn la i sɛmɛ olu la a daminɛ n'olu barika ye ala b'o barika wallahi an ka sigi daminɛ ni sɔli ye ala ma an ka sigi barikara amin sirra عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال أوصاني النبي بعشر كلمات أكو كرام مصطفى ne waju ni kuma kan tanye wannan falo kai أولا o kuma kan falo sa لا تشرك بالله شيئا kana fila fara ala ka ya mos وإن قتلت وحرقت hal nu yifa wal maki nyina majini kana fila fara ala ka sky bande ni ko ay jantunna ulwando wallahi kana fila fara ala ka o kan indege ha kata ni doma do fi wal ma bulsona do fi ko bisagi ko gla ala jiri sa ma ko gla atise bani de ni jiri ko million nama sama soro jiri ti soro ya ati soro amba betge wallahi abi ti soro de fen be bisagi ala de ma ay dara jiri te wallahi ni che minga boni be o ala yi Allahu akbar ni concentré la ala kan abi fendi ma wati mina isini danai kana songa fara fara ala kan sigata la koy kana so kinga ki do ju sona kana so kinga ki do sonina sigata la kana so kinga ko tabara le kata nono kana bo fedo ka kana so ki do ala batara ko dan sigata la do ba funanya wallahi ya ala ka wuli wali atina fanye sigata la koy ibita nono min bo jila ni ya dama nga do mi ala avant na noro wallahi aydara ulwando de wallahi ibuka ka taga saga min va ko bla jida la ko jina no duin avant ni o dama nga do sogo do la itna baraji so sigata la jina mi sogo do ati sogo bandi no bani de wa khaw ku dongo ju wallahi
Ogo ko de. Sigata la wallahi. Igana ni saga ko jine karza ko igana ni saga ni nana no ayo ko jine bina kanti de. Abene na ala cha ko jine bina kanti. Sigata la ko balide. Mamunga. Kuma be famu. Abu famu bande. Mana wuli ko ale ko jine ba fa. Ko de be saraka fo. Sigata la wallahi. Kana tika warda ma ni ya dama ka o saga di ala banila ye fla farala. Sigai. Wallahi ne ce. Kana so. Songoy. Ni jine bi se ko nyana bo ti sigi yo. Ati sigi. Aydara. Sigi la. Oti sigi. Wallahi. O ma dem za janto wala la. Sigata la banide. Saraka o saraka ba bo ala fe kana dola. Ay baninde. Na o dono la bi ni misa. Sigata la wallahi. Yulu wale koy. Abi ko la Israila nya. Sigai. Jango ambala ko jugulu ma ko. Wallahi Aydara. Ibanga muso chama tale. Ko bita jine kuna ngaro. Sigata la wallahi. Wallahi. Aydara. Aramundo islame muso ka. Sigai. Luballo wallahi. Kana fla farala ka. Mangangoy. Wa in qutilt aw hurikt. Allahu akbar. Hal ni fagara wal may ñanama jenina ala ko kana fla farale ka aya mumi se jina kuna ngaro le bani de ngal tombiya de jina kula ngaro ko no wula busro ka dube ku ngaro ñona wallahi wakata ni do tame wardo ma ko en natodo ko nan na ko ka wuli o bi to jina do na doro o fana bisinga e kule dew wallahi ha jaraba ala de cinema sigatala Sisa suta dunu jina mo nana foye muso fima mbaga so ayi dabali samara la de kana do de sigatala Aydara muso fima mi bayo atiba wallahi e bisingi miri te do so yi pai wo ki ado bari de ba fote wallahi udu koy wallahi nyenga samara ya bulu e ala e jina chengo bari de ko do de urukiyatu koy ne nana dora fina be urukiya bele Aydara wallahi o era taro fiya wulla wallahi ama fengew o talon do bodo tele abodo e ga samara bi dara doro nano chura se na ka bodo pai abo nyamina abo wallahi abo Aydara wallahi apoy sela e shirugwe wallahi folo abi ni ga so era kodo nyoma wallahi abi duchi piu fuaga min saran na billahi an ve malla ne ta dado hakata la chora yuma wa kudu mare a nyonya le do ya sigata la koy jina kunanga wallahi balaw do koy bande ma fo jina e galoy jina bi sigata la wallahi e o chama na jina te kunanga fe sigata la bani ni kunanga doni wala ya sele mala ngolo ya sigata la wallahi jina te kunanga fe te koy abu ga jina mi wono ere do na yo ya bi boke bani de sigata la wallahi ota de ba kulo ko jugu wer dama birle tu bani de lom ta charity ni muso dona le rezo la jako Allahu akbar ko chukuli folo akara flan nga fo flana e ta ye fikasa sigata la wallahi chawara ba bolo mindi odo koy bani de pandolon tigi tada ta fetigi Aydara Allahu akbar billahi bani kana so aka do rezo ina sigata la koy ha e balaw yede nyene nyonya manfia fla fara alakatu sigata la wallahi Aydara asifa ya kacha adanti joli damai abaragala do sengane do fembe wallahi Aydara woro ya betache sigata la dore soro woro kwa ne sheshu Aydara ibarama sidane wana fa banyale ni kono manyala ko dali ko kanga jasoro ala sigata la wallahi okuma ko kana fla fara la kan diri damzon aw kana so fla fara la ka amai abala dime okoro ala ko kale bi ya fa fe bema fo mi e fla fara le ala sigata la bani de wallahi ulwal do koy innahu man yushrika billahi faqad harrama Allahu alayhi aljannata wa ma'awahu naru wa ma lizalimina min ansar bakhri ulumu do akoni mo mi fla fara le ala kan sigata la ako o tigi dayoro ye janemeti subhanallah janeme ka kuni ko jugu ko bani janeme ka kuni wallahi sky kana so ikatu sigata la wallahi o kuma ni mo mi ale ala kota abo jogo gele na foyiti nya ni janeme ko
ala ko k'ale bɛ sɔn ka yafa jurun bɛɛ ma fo ni mɔgɔ min ye fila farale ala kan o kuma i janto a la n'a fɔra i taara mori fɛ a ko i ka joli bɔ walima a ko i ka ko dɔw kɛ walima a ye tafo kalite dɔw siri k'a d'i ma jɛ o ko i k'i ka ala minɛ o bɛ min ɲɛ i ye mori t'a ɲɛ siratigɛ bɛ mɔgɔ ni ala cɛ mais i yɛrɛ ka kama dɔ bɛ min ɲɛ i ye mori t'o ɲɛ i ye sisan rojo bɔra k'a fɔ ko mɔgɔ kana dɔgɔ ɲini ko sini k'a ti bi ko dɔw ko an bɛ tilara ne y'a fɔ mɔgɔ ye ko ne bɛ dɔgɔ kɛ mɔgɔ ye ne ma wele wa danaya de b'i se karamɔgɔ nana dugawu kɛ n ye n tɛgɛ filɛ fatiya piri t'a la n'i ye 200 di an b'a minɛ kɛ e mana ne ka fɛn dɔ nɔfɛ n'o don ta mécanicien fɛ yen a k'a k'i ye i nakun ne fɛ yen n tɛrɛ dɔ tɛ wa danaya dɔ de t'e kan ko ne fana ka sɔrɔ ala la e ye wa n ko de la i bɛna 200 di ko karamɔgɔ don an b'i tɛgɛ minɛ an bɛ min f'i ye an bɛ boli tɔgɔ fɔ a kan an bɛ mun fɔ a kan kuranɛ aya rabbana atina fid dunya e b'o kɔrɔ dɔn wa diɲɛ hinɛ d'an ma ani lahara wa fil akhira hasana diɲɛ ni hinɛ diɲɛ ta lahara a bonya n'a nafolo d'an ma an b'o de f'i ye o n'a jaabira a banna kɛ i bɛ ka na ne yɛrɛ min fɛ ne ni hami caman sigilen don a bɛɛ ma jaabi caman jaabira a bɛɛ ma jaabi o ma duwawu bi ten de i yɛrɛ bɛ min kɛ i yɛrɛ ye kuma dɔw la i ka kama mɔgɔ don o don wasila bɛ mɔgɔ ni ala cɛ ne yɛrɛ bɛ min sigilen filɛ wasilaw bɛ yen ne ka wasila dɔ jɔlen filɛ ne bɛ ni organisateur mun jɔlen na bilahi ne ɲɛ gɔnna min donnen ni ala cɛ ala ɲɛ bɛ nin vigile muso min na ala ɲɛ bɛ nin vigile cɛ min na ala ko kama i ka iba ka nin ɲɛnabɔ ala bɛ sɔn mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen fɛn dɔ b'i ni ala cɛ i dalen don min na ne dalen tɛ foyi la o ye fu de da fɛn dɔ la mais n'i ye silamɛ ye kana da ala tana na o kuma ala ko kuma ni mɔgɔ min ye fila fara ne ala kan o tigi ye janama mɔgɔ ye ala kana an y'o la filanan fɔ de an ka bita in bila a filanan sa wala ta'si walidayka kan'i bangebaa fila sɔsɔ dɛ wa in amaraka an takhruja min ahlika wa malika hali n'u ko i k'i ka wari bɛɛ daji k'a bɛɛ jeni i b'a dɔn hadamaden ka wari ka d'a ye o ko wari in bɛɛ jeni walima soba b'i bolo u ko ni m'i bangebaaw kota an b'a bɛɛ ci a ko i ka jɛn n'o bɛɛ ye u k'i muso minɛ i la k'i denw minɛ i la ka fɛn bɛɛ da i kan ka n'i bangebaa fila kota n teri denmisɛnw dangaden de ye fu ye bilahi dangaden ye fu ye a y'a janto an mansa ninnu na a y'u barika ɲini n'u ko a ka da yɔrɔ min na a ye dan ye a b'a ye silamɛya dama to dɛ ne y'a f'i ye ne ka wajulu la i bɛ fɛn dama ni assurance sɔrɔ n'i bɛ fɛ ka kɛ silamɛ ye na ne yɛrɛ ye silamɛ ye bon n'i ko n tɛ ala yɛrɛ fɛ na i b'a lamɛn la ala a bɛna min f'i ye i b'i ka jahiliya kɛ i balolen hɛrɛ la ne b'a fila de f'i ye an terikɛ n'i ko i tɛ ala fɛ a lamɛn hali n'i ma sɔn ala la ala b'a mun ye sira jumɛn i janto ni yɔrɔ la bangebaa bangebaa ɲɛji man ɲi e ye o ye de bɛ k'i fa dusu kasi k'i ba dusu kasi i laban ti ɲɛ dɔw fa n'u ba de bɛ kasi la su ni tile f'a bɛ taa se degré ma mansa dusu kasilen b'a fɔ fo n'o y'a sɔrɔ ne ma e wolo n'i y'o mɛn i ba da don o don i turu i kunbere ka ye o y'i ta tiɲɛ de ye e ti si fila si la sa fo ka t'i sa se t'i barita ye koyi ani baraji se tɛ barita ye o i ka foyi ti laban wa ala bɛ tila k'i siri i bɛ ka minnu nege minɛ na
itika foye luka barada ko talako siga tala wallahi kashika te wuli ga duma foki tagafi wallahi danga de fu fudo wallahi hal ni kara jije billahi ni bi warni min sorola ni bi na dodi fani bama ngalela ala la ika misigi kanuna do mo kungolo la kateme min di hera ka fana bay siga tala do ba fanange barka do wallahi Dieu fait venir barka sorola eklala siga tala wallahi I jandu fani bala nterga ntermso ni doni zoro na doni ndisu ode kakan chora yuma de wallahi nala gasgandi mani waklen zoro choroba de vinna songo bo e bali ku sam bisaba e bi du kono hal sa e fare wa ga na songo wallahi kuma shuliko da bani de wallahi idu mo ga don zoro abaga don zoro de warbe tami abbe ta jaraba ni fatimuna wallahi bani de kaboni mato ibi danga de sumale iba soro min vie sunguru ba bulo kene ma ga jaworo wallahi bani de be kene mo be jere ka jula e be ga mai itega mai bani de lom da charity wati tigi itega mai de quartier be ba do na bora ya quartier la jaraba no fe soni iba e fifi no fe shu kono abisega wolo ma ko wolo blake sigata abi yala la doro wallahi na ni wole no mata abi dore wole no mata wo kla ka fana bane na bi yele bani de wallahi ka fana bani danga deti kaba fuima Allahu akbar wo ubi poto jo ni sorosi ojo abi boga bi sigata la chora yuma de wallahi obi ya wa kala ay ka mo do ibu do apoto jo la obi ya sandu ta foi tuta no noro ni demzo la o ga jugumbere sigata la bani utita de wallahi ibi je kuma be fo ma ya ma cha ngon mi am ya mo jugu ta toro ata toro wallahi mo do koy homzo fem barkatela e nyogo ala clear te anja jesi d'accord abi mi no fe fa ko so danga de fulo wallahi mamun jiddi ay dara wa nga danga sera degré ma hal kamela nyuma tsaka ke bi ni ti se blena wallahi sigata na ko bani o wado ay lom da charity figa ke banani gala wana de pour que ga suguru sabana ni zoro ka jola ya ni ti se banani na itu zoro utu so ina uti so sigay muso yara bi banani gala o de fe wallahi modu be ki ka ni bange ba fla ko wallahi mais et za la fia fio isigla na fi muso ke banani bani de ne balawu banani sa banani benene ala jago ga banani ne ko jugo ko e bo ma ke fly wallahi ay dara ali ma tele fi fly e hali ki jugu do to da ma ko nene o beti fam hali haramundu me ko ga banani ay dara subhanallah muso ga be ke jugo de ya ngo kana so kana kede danga de fe furu yere mai mais na la du garsiga la fiti se banani na e malla mola ay dara wana yi banani yoro joy stop digi de ay dara ay ni ngana da filla akana sega ka tu na segina ga wuli ki ko ke boy odo ko bani ta sare pe bo furu sani da danga de se ka to ma ga ki banani ay banani sadima bani de tike fiyo ay dara wallahi anyamina ni choroba nunu moranga keta do kala ma wisa wallahi kris kar jaki bu fa billahi amayna danga de fu aya janto mansa nunu na ibabi nene yoro kana se sigata Allah wallahi ifabi nene yoro kana se kana mansa dusu kashi sigata Allah sabala koro wallahi ni mansa dusu smala bi dusu sma sky bande ne wulu bande ngam mo ya mansa dusu ko ble iga jeune fille tan fla ko e ba de ba biriga fini ko e ba de bi tobili ke e ti ya shi ke rola jango nga bi jeune fille wallahi tiktok ya beta che bani de dasala jiri madi tiktok uti fo nye ku ko ku je doro ka fini do wallahi ka soro ka telephone joka u era bita ko fa ka se ka ta ko fa ka se iba ko do zo bi so balela bani de sigata ko lom da charity ne balawu ko ataka ga ay dara ba birime tamati tigala ni ba ka zuma ka sigata Allah ko bani de ba zuma ga de wallahi jaba gazi bina banye che fifi danga toti dola ka juguna ira chawla rezo wallahi odo nyonye ne ko bande no danga ko ka bi mine ala bi nimisa ite furusa
olu de bɛ tila ka danga ba ka dusukasi ba sɛgɛnnen don a tɛ ba dɛmɛ finiko la a tɛ foyi ɲɛ ba ye o dusukasi den o de bɛ tila ka dɛsɛ furu la ba bɛ sɔrɔ k'o tɛgɛ ta ka don n'o ye moriw kan mɔgɔ den den a b'a dɔn min b'a den a yɛrɛ b'a dɔn a b'a dɔn ala tɛ nin to yen mɛ a den don o donna ye karamɔgɔw kan a ye furu ɲini ka minɛ ta ye nin y'a san 35 ye an ka furu sɔrɔ wa n'u dɛsɛra furu la u t'a dɔn ko olu kɛra ko jinɛ Mayimuna b'olu la walima jinɛtigi dɔ in tɔgɔ dɛ Tamba ou bien Borojan a wata kana si danga to danga di munu yu ba soso u ti sɔn k'u ba dɛmɛ tobili la u ti sɔn ka foyi ɲɛ u ba ye u ti dɔwɛrɛ ka ti dɔ kɔ k'a zumagaya u bulon bɛɛ tiɲɛlen k'u amortiseur bɛɛ kari olu de bɛ sɔrɔ ka na ko Tamba ni Borojan ko Tamba o sɔrɔ k'u tɛgɛ minɛ ka na siɲɛw ma a ko karamɔgɔ n'i ma ɲɛɲini cɛ la ne den tɛ se ka furu dɛ i yɛrɛ mana a ɲɛni lajɛ a bɛ se k'a ɲɛ curo i la ten a bɛ k'i ɲɛna ko k'a tɛ ko kunna k'a sɔrɔ kafiri a tilala bɛɛ la o bɛna n'a ye o bɛ tagamatɔ yɛrɛ nɔfɛ k'a ko karamɔgɔ ko a gɛlɛyara dɔw ye tiɲɛ yɛrɛ n'an t'a bɛɛ ma dɛ nka majorité muso ka san 35 dɔw ye tiɲɛ ye ala bɛ dɔw lajarabi mais e den an bɛ yan ka kiriki seere e den na jɔn b'o ta kacola yan an dangaden don wa sa mɔgɔ bɛ sa furu i kelen bɛ se o kɔrɔ i tɛ se Aidara sakɔrɔ dɛ Aidara o de bɛ ka kɛ bi o tɛ tiɲɛ ne kacola bɛɛ y'o dɔn cɛw tɛ maa sutura c'est à dire ne ye nin fɔ muso ye wajibu laban ye a y'a baw barika ɲini walahi ba ninnu t'aw janfa a bɛ ka boli anw minnu nɔfɛ anw ɲɔgɔn kalabanji tɛ bali dɛ i da sera jiri ma dɛ cɛ ɲɔgɔn fitiriwale tɛ ala ka dugukolo n yɛrɛ b'a la Aidara a directeur fitiriwale hali halala sera ka an fitiriwale wallahi ni kura donna i bɛ to k'a fɔ kɔrɔ ale sen dɔ in jɛngɛnen don dɔɔnin i b'a fɔ ko o ye furu ye dɛ siga t'a la wallahi n'ala ko a bɛ gindo da kɛnɛ kan a ma ɲɛ a bɛ kɛ Aidara an tɛ lahara kɔnɔ a bɛ kɛ tiɲɛni wallahi cɛ caman b'a muso dɔ in kɔrɔfɔ so kɔnɔ ye siga t'a la o de ka ca koyi a ɲɛ b'a la hali o don ko n bɔra n ka cɛ fɛ a y'a fɔ ye k'a sɔgɔra k'a ye ko muso ɲinja dɔ bɛ n ka so ko de la n ka saga bɔ a ka sa wɛrɛ o ye fɔlɔ kɔrɔba tigɛ tɛ n'o kɛra filanan bɔ hee ne ni muso ɲinja an t'a fɔ bari de o ye kɛlɛ daminɛ Aidara a tɛ ka kɛ ten muso ko cɛw ye fitiriwalew ye a y'a janto a ka tafe bolo la a tɔ bɛɛ galo u t'aw fɛ siga t'a la koyi wa an ɲɔgɔn nafigi ten bani de an b'o fana kɛ muso a y'a janto aw yɛrɛ la a ye bakɔrɔ ninnu lajɛ a y'u ka laadaw su a ye gɛrɛw la gabuguda la o nafa ka bon aw ma tigitɔku dɔn ye parce que a dɔn tigɛ kɛ dɔwɛrɛ ɲɛkɔrɔ anw kɔ an k'aw y'o ta wa an y'i ye sa ta tobili an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin kɛnɛ sanumanba in a kɛra wasa ye a kɛra nisɔndiya caman ye kacola cɛw a n'a musow caman bɔra ka na alisilamɛya don ka baya layidu wɔrɔ ta baya karamɔgɔ de baya karamɔgɔ fɛ a fɔlɔ n t'i filɛ fara ala kan n t'i filɛ fara ala kan n t'i jɛnɛya kɛ n t'i sonyani kɛ n t'i den faga n t'i namara kɛ senkɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira Mamadu y'an bila baara ɲɛ min na an b'a kɛ. Alhamdulillah ni wajulikɛyɔrɔ sanuma in kuncɛlen kɔfɛ an ye an ka kɔrɔfɔ galamanin tɛngu maa minnu ye kɛnɛ in seeriya kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jamiyatu Ansardinil Islami tɔndenw a ɲɛmɔgɔlakaw olu minnu ye baara in labɛn nisɔndiya ani nimisi wasa an'u ye wasa minnu sɔrɔ baara in kɔnɔna na u bɔra k'o caman walawala an ye an ka jan an ka u ka kɔrɔfɔw lasa ɲɔgɔn fɛ ka yala ka foli ninnu kɛ alhamdulilayi
an kɔnna ka fɔlɔ yɔrɔ fɔlɔ min na o ye an ka conseil général ka bureau le ye komi an ka ale vice présidente le ta k'a kɛ an ka marraine ye n'o ye Asetu Kone ye donc an ka kanu ka taa foli bila a la donc an bɔra yen an tagala an ka dugutigiw de fɛ yen n'an ko ma ko chef de canton an tagala foli bila olu de la ka sira ɲini u fɛ u k'a dɔn an b'u ka dugu la u ka sira d'an ma sabula ni dunan nana ni jatigi y'i ye a bɛ dunan hakili sigi donc an taara sirifukɛ yira jatigiw la u fana ka sira d'an ma ko Kacola ye sirifuw ta ye a ka kan cogo min na k'u k'a kɛ ten o la an bɔra yen an sɔrɔla ka taa kun cɛ silamɛw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmɔgɔ n'o ye an ka imamuba ye Sayid Sogodogo Côte d'Ivoire kɔnɔ COSIM de bɛ yan COSIM président région du Ambol la o de ye Sayid Sogodogo ye la raison pour laquelle an tagala fɛ yen ka taa foli d'a ma donc an bɔra yɔrɔ saba min na o de ye nin ye ka sɔrɔ ka taa sirifukɛ bila jatigila la inshallah i man kan nagani ye wa kan bɛɛ tagala ne tile jɔlen tɛ sunɔgɔ n bɛ kan ka hami a bɛna na cogo di k'an sɔrɔ cogo di wagati bɛna tan to an bolo wa alhamdulilayi an nisɔn ka di bi hali n'a y'a sɔrɔ ko nin tun bɛ se ka kɛ semaine kelen kɔnɔ an kun sɔnna mais su kelen de donna an gɛrɛsɛgɛ la an ka aladeli ye min ye san dɔ kana tɛmɛ fo Ala ka sirifu dɔ nɔgɔya an ye u kana sigi ni kɛnɛ nin kan ka Ala ta fɔ an bɛ mawuludu denwuli kɛnɛ de kan ka o na kana dugawu kɛ an ka dugu ye k'a kɛ tɔndenw ye k'a kɛ dugu mɔgɔ bɛɛ ye k'a kɛ silamɛ bɛɛ ye silamɛ bɛɛ wula ka lɔ n'an ye o bɛɛ k'an dɛmɛ ka dugawu k'an ye imamba yɛrɛ dugawu kɛ yɛrɛ k'a mɛn ka tila ka dasi 1000 di kana ko k'a di sirifukɛ ma k'a ye dugawu kɛ ko ale ma lafiya donc u bɛɛ bi yan an ka alimami yɛrɛ a furumuso bi yan an bɛ yɔrɔ yɔrɔ an bɛ taa wajulu kɛ village dɔ la a bɛ taa an kɔ k'a Haidara fo k'a wale ɲuman dɔn alhamdulilayi rabbil alamina alhamdulilayi ɲɛmɔgɔ o diyara n ye kosɛbɛ an karamɔgɔ denkɛ n'o ye DCP ye a ɲuman donna an fɛ Kacola dugukolo kɔ kan yan a ye dakuruɲa 2 min fɔ an wasara a diyara n ye a bonyana ma sabu an tun sigini bɛ k'a kɔnɔ hali san an yɛrɛ lɔn de tɛ an b'a ye komi on dirait siko le fɔlɔ tellement a bonyana ma sabu an tun ma dara an bɛ se k'a sɔrɔ Ala nana kɛ a ɲuman nana an bolo yan a ye dakuruɲa 2 min fɔ a y'an nafa kosɛbɛ an pɛrɛn n'o fana k'a kɔnɔ su in ta ale tɛ kɛ basi ye ko a n'an bɛ dɛsɛ inshallah alhamdulilayi rabbil alamina n bɛ n ka tɔndenw fo k'o fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn sabu an ye wele bila an ka sigida fɛn o fɛn ma o bɛɛ lajɛlen y'an magwɛ bɛɛ lajɛlen fana ye bonyaw kan ye o nana an soutenir baara la kosɛbɛ k'a daminɛ kunu kana se bi ma an ma défaut sɔrɔ baara la fɔlɔ baara bɛɛ kɛra i n'a fɔ an mako b'a la position min na baasi wɛrɛ tɛ yen fɔlɔ. Ni kun ye an ye Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na Kacola ka sanga ni Sayid Sherif Ibrahim Haidara a ka tournée senfɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ a ye wajulu suba min ɲɛnamaya Kacola ka bɛn janvier kalo san 2026 an bɔra ko o jaw de yira aw la sisan an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabi bilasiralikan minnu bɔra ka di sirifikɛ fɛ a mɛn kulo ɲuman Ala k'o di an ma a mɛnni kɔfɛ min ka bon ni a bɛɛ o de k'a ta ka baara kɛ Ala k'o nɔgɔya an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye an bɛ dugawu don ta ka ɲɛsin an ka sirifikɛ yɛrɛ ma sija ani kɛnɛya ani laban ko ɲuman Ala k'o di an n'a ma Ala k'a n'a wasa Ala k'a n'a kɔrɔta a bi cɛsiri ani jija min na jɔnw bilasirali na ani jɔnw kandali la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinnakaw an b'a fɔ ya Rabi Ala k'a tugu a si la Ala k'a n'a fanga se ni bɛɛ lajɛlen sababu ɲuman ye an fa an'an karamɔgɔ ye Hadrat Janab Asayid Sherif Osman Madan Haidara an bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ ye sija kɛnɛya ani lafiya ani labanko ɲuman Ala k'o di nin cɛkɔrɔba ɲuman in ma k'an ka foli ani wale ɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛn ni waati in na ka lase Côte d'Ivoire a n'a marabolo bɛɛ lajɛlen ma Buake Abidjan Bunjali Selewo Sianpurugo bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ kɛnɛ kɔnɔna na aw k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ shukran lakum wa barakallahu fikum. Tinya wilila ngalondi sega tinya wilila fala ka chideme Tinya wilila ngalondi sega tinya wilila fala ka chideme Tinya wilila ngalondi sega tinya wilila fala ka chideme Tinya wilila namara shikolomba uyo tinya